Namu. Ame segin ngana ne ko jami ere ini ijirito. Namu. Ne ko ochela betogodi. Aiwa, wini ni ngali jarani. Bashi foi konite neni njiri nyonche. Neni nga generation fanfe. Na nyogon soro nyene jeke la konyoro duwo de duwo. Amana nyogon soro fanfe konna. Amba ke bonya kono ka ke karama kono. Ka ke pasiki kono. Parce que ni ko jelia reteta bonya ko. Ateta basigi ko ateta ladamu ko ateta majigi ko ni ko kiga ele sanfɛ ibi majigi de ta diɲɛ baara o baara ka gɛlɛ surtout an bɛ wagati min na a ma nɔgɔn Jami bamananw ko ten ko diɲɛlatigɛ la jɔn bɛ ni a na kan jɔn bɛ ni a ta kan ɲɛsigi tɔnɔ Jabaru masa ala mo tiɲɛ abadani ala ye kɛ jeli di Jami o jeliya in kɔnɔ ne ko diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na jeli yɛrɛ kɛwale ye mun de ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ jeli yɛrɛ tasira ye mun de ye jeli kan ka mun ni mun de kɛ. Ayiwa o ɲininkali diyara n ye ne wolola k'a sɔrɔ ne mɔkɛw b'o k'o sira tagama ne wolola k'a sɔrɔ ne fa b'o k'o sira tagama jeliya yɛrɛ ye min ye jeliya ye ka dilanni kɛ ka kalali kɛ jeliya ye mun ye ka furu dilan ko furu kana tiɲɛ ɲɛna ni ye furu tiɲɛtɔ i k'a dilan ni ye dugu ni dugu ye kɛlɛ la i ka kuma i k'i da don a la n'a sera ka ba i ka jeliya kama n'i donna hali quartier kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ quartier kɔnɔ jeli kan k'i da don a la k'a dilan ne y'a sɔrɔ ne mɔkɛ ye dilanni kɛ awɔ ne y'a sɔrɔ ne mɔkɛ bɛ k'o sira tagama k'o dilan ne y'a sɔrɔ ne fa bɛ k'o sira tagama k'o dilan n'o tɛ furu tɛ tiɲɛ ne fa yɛrɛ ɲɛna awɔ ne fa ye dilanni kɛ jelikɛ ala ka baara dali nɔgɔya amina ya rabbi amina ya rabbi amina ya rabbi ayiwa Jami o faamuyana e y'o o sira in sɔrɔ yen nɔ ne ko hɔrɔn yɛrɛ ani jeli hɔrɔn taasira ye mun ye jeli yɛrɛ fana taasira ye mun ye hɔrɔn kan ka mun de kɛ jeli kan ka mun de kɛ sabula n'i ko diɲɛ yɛrɛ kɔni ye fila ye jeli ani hɔrɔn walima o tɛ de a jeli tɛ mɔgɔ min fana na ma bamananw ko ten ko kunu n'a kun bɛ kunu tile la jelibɔgɔ kun bɛ dugu o dugu la ala yɛrɛ bɛ se k'o dugu nagasi ten jelibɔgɔ ma ye dɛ a bɛ dugu nagasi ten ala yɛrɛ kun bɛ se k'o dugu nagasi ten wa jeliya ye fɛnba de ye mɛ jelinikolo ale de b'a ko jeliya ye mɔnɛ ye jeliya tɛ mɔnɛ ye dɛ mɛ jeli taasira yɛrɛ ye mun ye hɔrɔn yɛrɛ taasira ye mun de ye. Ayiwa ɲininkali diyara n ye komi kuma ma nɔgɔ dɔɔni kuma ma nɔgɔ dɔɔni a fana bɛ ka tɔmɔ dɔɔni an masaw kɔ ayiwa jeliya kɔni an wolola k'o sɔrɔ yen nɔ jeli tun bɛ tagama de ka taga hɔrɔn baro ka jeliya kan f'a ɲɛna ka bɔkolo f'a ɲɛna k'a danbe f'a ɲɛna ayiwa ni hɔrɔn fana bɛ se ka fɛn min kɛ a ka jelikɛ walima a ka jelimuso ye a b'o kɛ an wolola k'a sɔrɔ jelikɛ bɛ wuli de ka taa hɔrɔn kamalen baro walima ka tigi jelimuso baro a bɛ fɛn dɔ k'i ye bɔn sisan o man ca a bɛɛ bilalen don sumungɛyɔrɔ kɔnsɛrikɛyɔrɔ denwuluyɔrɔ ayiwa fɔ ni hɔrɔn min yɛrɛ o ɲɛ yɛrɛ na bi k'a fɔ k'i bɛ t'i sigi hɔrɔn ka salon kɔnɔ k'i b'a baro est ce que mɔgɔ yɛrɛ ma teliya o ma dɔɔni ayiwa n'o tɛ an kɔni wolola k'a sɔrɔ an mɔkɛw n'an mamusow b'o kɛ ne yɛrɛ n mɔkɛ n'o ye Tijani Jabate n ba yɛrɛ b'a fɔ n ye cogoya min na Tijani Jabate a n'a muso Jɔnmuna Kuyate Tijani tun bɛ wuli de a bɛ taa hɔrɔn ɲɛnamaw baro a n'a muso bɛ dɔnkili da
ale yɛrɛ bɛ kuma bɛ taribu fɔ i y'a ye ayiwa an wolola ko o sɔrɔ ye ni o sɔrɔ ye nɔ i y'a ye anw tile n'olu tile tɛ kelen ye tile tɛ kelen ye tile tɛ kelen ye an bɛ dɔ de kɛ Dami i nana ka na kuma dirais-je o sira yɛrɛ fana sɔrɔ ye ne ko hɔrɔn ani jeli ni ye jinatigɛ yɛrɛ jate minɛ maaw se tɛ kelen ye Ala de ye danni kɛ ko Ala kelen u ma kɛɲɛni kɛ mais jeli bɛ jeli la bi an bɛ yɔrɔ mun na i ko sisan o bɛ jɔ hɔrɔn ka wari dilen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ala ma hɔrɔn mun sɔn nafolo yɛrɛ mugu caman na o bɛ jɔ o la ne ko i ni i jatigi ni ɲɔgɔn cɛ hɔrɔn n'a a jatigi ni ɲɔgɔn jeli n'a a jatigi ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que jeli yɛrɛ kan ka jɔ a sɔnna hɔrɔn bolo wa ayiwa ɲininkali diyara n ye n y'o de f'i ɲɛna n ko tilew tɛ kelen ye n'o tɛ ne yɛrɛ kɔni n'i y'i ka fɔli fɔ ne ɲɛna n'i ko ma diya min i b'a kɛ joli n b'a fɔ n ko piri ni mɔgɔ cɛ ni n taara i ka kulonkɛ kɛ n'i ka kulonkɛ banna n'i ye min ŋaniya n ye n b'o minɛ n'i ye n sɔn min na n b'o yɛrɛ fana minɛ Ala barika la i b'a sɔrɔ o de ye n sɔn i bolo don mɔgɔ min bɛ se k'i sɔn 1000 na sinatigi bɛ se ka miliyɔn d'i ma i b'a fɔ mɔgɔ min b'i sɔn 200 la kɔnyɔrɔ la n'a ye sɔn ye dumasi na 200 dumasi wɛrɛ i bɛ se ka taa sɔrɔ kɛnɛ wɛrɛ kan i b'a majamu a bɛ 1000 bɔ k'a d'i ma bon ne kɔni ne tɛ jɔ Ala barika la n tɛ jɔ n bɛ min sɔrɔ o de ye n garisɛgɛ ye an bɛ yɔrɔ mun na i ko sisan ka jeliya sɔrɔ du kɔnɔ ka wolo a la ka mɔ a la an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan e jamu kun e de b'a fɔ ko e jamu kun ke e tɛ jɔ hɔrɔn ka sɔn e jamu kun de tɛ jɔ hɔrɔn ka sɔn na hɔrɔn mana fɛn fɛn d'e ma e jamu kun o ye a se de ye o kumana an bɛ i yɛrɛ fo i ka miiriya in na ne ma fili fɛn min ye technicien ye o kumana a bɛ ka ɲininkali kɛ technicien o kumana a bɛ fiɲɛ don an senkɔrɔ. Amada lamɛnjɛkulu cɛ muso denmisɛn ani makɔrɔba kulo kan o kumana ka an bɛ yɔrɔ mun na i ko sisan jamukan mun ni a bɛ ka tɛmɛ o kumana jamukan international ni ko jamukan international o kumana maaw bɛ ka lamɛn diɲɛ ani a lamini fɛn min ye réseaux sociaux kɔni ye fɛn min ye Facebook yɔrɔ radio Maliba ko kɔni o kumana ale ko kɔni a bɔra kulonkɛ la an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan maaw bɛ k'an lamɛn États-Unis maaw bɛ k'an lamɛn Canada maaw bɛ k'an lamɛn farafinna fo n'a sɔrɔ i tɛ diɲɛ in kɔnɔ ou bien ko réseaux sociaux a tɛ sɔrɔ yɔrɔ min na o kumana an bɛ fɛn min ye tunkarankew Dami kɛrɛnkɛrɛnnenya tunkarankew ayiwa u bɛ k'an lamɛn dɛ u bɛ dɔw yɛrɛ fana bɛ yen minnu bɛ k'an lajɛ welewele jumɛn bɛ fɛ k'a ɲɛfɔ tunkaran ta tɛ danbe dɔn dɛ mais a bɛ den ɲuman dɔn tunkarankew u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ folikan jumɛn bɛ fɛ k'a ɲɛsin u ma. Ayiwa ne bɛ tunkarankɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika da mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka ne lamɛn nin wagati in kɔnɔna la n b'a bɛɛ fo ka bɛɛ barika da Ala ka sababu ɲumanw d'u ma olu de bɔr'u faw kɔrɔ ka b'u baw kɔrɔ ka b'u kɔrɔ kɔrɔ ka b'u ka denbaya yɛrɛ kɔrɔ u bɛ taa fɛn ɲini na an bɛ dugawu de kɛ Ala k'u ɲuman segin so n'u bɛ na u ni hɛrɛ ka na k'an b'u fo ko k'u barika da u ka cɛsiri la halisa tunga fɛ. Ayiwa musow bɛ tunga fɛ
cɛw bɛ yen minnu bɛ faransi minnu bɛ États-Unis wele kan jumɛn de b'i fɛ yen a fɔ jamu a fɔ fɛn min ye tunga ma nɔgɔn dɛ ko ne de k'i ma n ko tunga tɛ danbe dɔn mais tunga bɛ den ɲuman dɔn a fɔ jamu e sigilen e tɛ fɛn dɔ fɔ tungakɛ wa minnu bɛ k'an lajɛ nin waati in na hali minnu yɛrɛ fana bɛ baarakɛyɔrɔ la n'u seginna ka don u ka denbaya kɔnɔ u bɛ se ka bɛn ni ja in ye cogo jumɛn e bɛ se ka mun de fɔ tungaranke ye k'u fari foni n'amuso ayiwa o diyara n ye awa dɔnkili dɔ la tungarankew la tunga tɛ danbe dɔn maa bɛ den ɲuman kɔni dɔn dɔnkili dɔ la tungarankew la pour que tungarankew yɛrɛ k'a dɔn ka fɔ u yɛrɛ b'a dɔn ka fɔ parce que an bɛ yɔrɔ min na dɔw bɛ k'an lajɛ dɔw bɛ k'an lajɛ direct la an bɛ yɔrɔ min na wa maa dɔw yɛrɛ fana bɛ yen olu bɛ k'an lamɛn direct yɛrɛ fana na u ye audio ye mais vidéo yɛrɛ fana bɛ yen ayiwa tungarankew de tulo b'an na u ɲɛ b'an na fana dɔw ɲɛ b'an na fana. Makada jatigi ɲuman makadinye iye tungarangelu bidi ala nafaduro jalia jami bemba tiye jeli juru de kamorade meti sama mba sama pari kaluma kasi Ameriki kaluma kachi sama Azi kaluma kasama Itali kaluma semu jabate jeli jami kamoro yede sisi ko be mulai jabate de ni jali jami magi jabate de jeli muso ni kamoro yede Amadu jabate de ni Murigo jabate de jeli madila kare de ni seru jabate de jeli muso kamoro ye meti samoma ka be wali nyuman do de barika ga suru dala kuma la te fo gansana ni ame jeli jami nete se kan yere ga fo yi jena tigela ni ala ni jatigi nyuma lu tewa mo kulo be na nyen khalifa do bela khalifa bela wa khalifa be jena nyen khalifa dawla au ka se wujabate de muso khalifa mine de ni alikiyama de tumate dambe do jaga be de nyumanindo makada tungarangelu makadinye tungarangelu bidi ala nafaduro ko tunga tɛ danbe dɔn ma a bɛ den ɲuman dɔn o kumana aw minnu ni aw de sɔnna ka taa tunga fɛ an hakili b'aw la yan dɛ o kumana nin kun ye Jami ye o kumana ka aw yɛrɛ bila sira Jami an bɛ segin an bɛ don kuma sugu kɔnɔna na ne ko Jami ye e yɛrɛ wolofa ani i yɛrɛ woloba ne ko olu yɛrɛ ye dɔnkili da wa. ayiwa ɲininkali diyara n ye Umaru ne fama dɔnkili da dɛ. E ma fama dɔnkili da. ne fama dɔnkili da. ala barika la jelikɛ cɛni jelikɛ fonctionnaire de kun ye ne fa ye. ne sani. ne fa ye bigi de ta. ne fa ma deli ka mikoro minɛ k'a fɔ jatigi ma k'ale k'a barika. mɔgɔw de bɛ taa ne fa sɔn ko jeli do. n'o tɛ ne fa ye baara de kɛ ne fa tun ye fonctionnaire de ye. awɔ Segu Jabate. Segu Jabate. awɔ. ba kun na dun. ayiwa ne ba kɔni ye dɔnkili da. ne ba ye Aramata Jabate. ne ba ye dɔnkili da. ala an bɛ yɔrɔ min bi n'a tɛ ala ka sigi la. ne ba tɛ foyi dɔn ni dɔnkili tɛ. ni ye ne ba lawuli su ɛri o ɛri a bɛ dɔnkili da. ne yɛrɛ bɛ dɔnkili da in kɔnɔna la ni n filila yɔrɔ min na. a b'i bilasira. awɔ n bɛ taga ɲininka. ni n filila yɔrɔ min na. ale dɔgɔmuso fana bɛ dɔnkili da. Tuma Jabate. n ko mɛ tila ka segin ka na o sabula fɛn min ye dɔnkili da ye parce que sabula i kun bɛna ɲininka de kabila yɛrɛ kɔnɔ. ayiwa. e ye dɔnkilidala dɔ sɔrɔ kabila kɔnɔ wa i bɛ ka dɔw ladege wa walima e kelen de kɛra dɔnkilidala ye a ka kabila kɔnɔ wa. ayiwa o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ ne kelen ma kɛ dɔnkilidala ye. ne mɔkɛ yɛrɛ denw na n tɛnɛmuso 2 bɛ dɔnkili da.
o ye Jabate Jabate awɔ filanan ye Ɲuguti Jabate baba ni ka foli kɛla Moribo Jan muso ye Ɲuguti awɔ ne y'olu sɔrɔ dɔnkilida la du kɔnɔ ka ne ba fara olu kan awɔ ayiwa Jami o faamuyara ne an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan e Jami yɛrɛ e bɛ fɛ ka kɛ jɔn de jeliya kɔnɔ ayiwa o ɲininkali diyara n ye bamananw yɛrɛ ɲuman na Umaru Mandi mɔgɔ bɛ den da ka kɔdɔ i yɛrɛ la ayiwa ne wolola ka n tɛnɛmuso sɔrɔ dɔnkilida la ne ta n'u sɔrɔ dɔnkilida la n fa ka du kɔnɔ ne tɛnɛmuso yɛrɛ bɛ dɔnkilida Ala barika la Kalaban jelimuso Umu Jabate Ɲuguti bɛ dɔnkilida o ye baba ni ka foli kɛla Moribo Jan muso ye ne ba ye Tumaya Tuba bɛ dɔnkilida ne yɛrɛ woloba bɛ dɔnkilida o ye Aramata Jabate ne tun bɛ dɔgɔnin bɛ fɛ ka kɛ n baw ye n bɛ fɛ ka kɛ n tɛnɛmuso ye kɛrɛnkɛrɛnnen na jɔn kelen de ye e bɛ fɛ ka kɛ jɔn kelen de ye dɔnkilida kɔnɔ sabula i ba ka ca o e bɔra la ka tila ka k'a ye de mais jɔn kelen e bɛ fɛ ka kɛ jɔn kelen ŋarayara aw ka kabila kɔnɔ e bɛ fɛ ka kɛ jɔn ye kabila yɛrɛ kɔnɔna na ma e bɛ se ka dɔ yɛrɛ fana imiter i n'o tɛ kabila kelen na mais a kɛcogo yɛrɛ fana y'i diya e bɛ fɛ ka don e donna ala yɛrɛ fana kɔnɔ e bɛ fɛ ka kɛ o tigilama ye o ye jɔn kelen de ye ala yɛrɛ kɔnɔna na e bɛ fɛ ka kɛ jɔn kelen de ye ayiwa Umaru Mandi o kuma diyara n ye ne y'o de f'i ye kuma ma nɔgɔn dɔɔnin ne tɛnɛmusow bɛ dɔnkilida ne baw bɛ dɔnkilida fayanfa ni bayanfa a bɛɛ ye famille kelen ye laɲini yɛrɛ kɔni ma Umaru kuma de ka gɛlɛn n'o tɛ ne bɛ fɛ ka kɛ n kabila de ye dɛ ne bɛ fɛ ka kɛ ne tɛnɛmusow bɛ dɔnkilida ne baw bɛ dɔnkilida ne bɛ fɛ ka k'olu ye ayiwa Jami o faamuyara ne ko e Jami kunturu yɛrɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ mun de ka di ye diɲɛ kɔnɔ mun de ka go i ye e Jami e bɛ mun de fɛ mun de ka go i ye diɲɛ kɔnɔ ayiwa o ɲininkali diyara n ye mun ka di ye mun ka go i ye min ka go ne yɛrɛ ye i tana ye mun ye Umaru Mandi nkalon man ɲi dɛ ayi nkalon man ɲi dɛ sabula maa fɛ ka nkalon tigɛ a bɛ sɔn ko bɛɛ ma parce que Bamakɔ bi a tɔ yɛrɛ bɛ ka kɛ nkalon de ye i ma min kɛ a bɛ nɔrɔ i la a bɛ fɔ k'i y'o kɛ i ma ni maa min ye n'o ye jugu nkalon da i la goya yɛrɛ kama a bɛ fɛ k'i lanɔgɔ i ka di minnu ye a bɛ fɛ k'a b'i nege bɔ olu la yɔrɔ nkalon man ɲi nin nɔ ayi ayiwa ne tɛ nkalon fɛ dɛ awɔ fɛn bɛɛ bɛ daminɛ nkalon de la maa fana bɛ nkalon tigɛ o tigilamɔgɔ a bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma diɲɛ kɔnɔ nkalon man ɲi wa e Jami ko mun de ka di ye an bɛ yɔrɔ min na sisan wa jumɛn de ka di ye i ni ko mun de ka di ye ayiwa ne bɛ Ala deli Ala ka hɛrɛ kɛ n ye Ala ka sababu ɲuman caman diya fɛn bɛɛ bɛ kɛnɛya kɔnɔna la n'Ala ye garizɛgɛ ɲuman d'i ma k'i to kɛnɛya kɔnɔ a ka d'i ma simaya kɔnɔna la i bɛ se ka ko caman kɛ n bɛ Ala deli n bangebagaw tali fanga Ala k'a diya ni nɔ awɔ ne bangebagaw tali fanga Ala k'o di ne ma o ka di ne ye kosɛbɛ awɔ parce que i bɛ baara o baara la ni duwawu ni barika t'i kɔ n'i y'olu barika ɲini i ɲɔgɔnnaw b'a fɔ k'u bɛ kulonkɛ la yɔrɔ wɛrɛ ka duwawu ni barika bɛ n'i jɔ i n'o cɛ dɛ ayiwa ne bɛ Ala k'o sababu ɲuman diya k'o dɛmɛ diya ayiwa Jami o faamuyara e Jami i ye jeli ye o jeliya kɔnɔ ne ko Jami an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan jeliya yɛrɛ kɔnɔna na e ye nafa jumɛn de sɔrɔ a la de jeliya kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan i ye nafa jumɛn de sɔrɔ a la kabini i b'a daminɛ kabini fitinin ye an bɛ yɔrɔ min na i kɔni bɛ san 2 san 3 san 5 kɔni i b'o sɔrɔ fɛn mun na kɔni i tɛ dunanya la wa e Jami an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan jeliya kɔnɔ e Jami tɛ denmisɛnnin ye jeliya kɔnɔ sabula i y'a daminɛ kabini i ka dɔgɔ mais an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan e ye nafa jumɛn de sɔrɔ a la ayiwa o ɲininkali diyara n ye n'i ye ne ɲininka ne b'a fɔ a nafa n bɛ min nɔfɛ halisa n m'o sɔrɔ an bɛ taa kɔɲɔw kɛ an bɛ denkuliw kɛ an bɛ fɛn caman kɛ an bɛ wari sɔrɔ olu la bon
ka dongli dilan ne morceau fila min bɔ fɔlɔ ne ma nafa sɔrɔ fɔlɔ ala barika la mais diɲɛlatigɛ ko bɛɛ dɔɔni dɔɔni n'i b'a la ka taga a ka ca ala fɛ i bɛ sababu ɲuman sɔrɔ i bɛna nafa sɔrɔ n'o tɛ an bɛ yɔrɔ min na bi fɔlɔ kɔni ni kɔɲɔ ni denwolo bɔra la k'a fɔ ko n ye baara min kɛ fɔlɔ sisan ko n ye nafa sɔrɔ a la fɔlɔ ayi n y'o nafa sɔrɔ fɔlɔ dɔɔni. ayiwa o faamuyara Jami ma an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan jeliya yɛrɛ kɔnɔ ne ko mun dugu de b'i kan an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan dugu jumɛn de b'i kan jeliya kɔnɔ n'i da bɛ se ka s'a ma. ayiwa o ɲininkali diyara n ye halisa welewele kan de don welewele kan de don ne bɛ sababu ɲuman de ɲini ala ka nin sababu ɲuman bɛɛ ala k'an kisi sababu jugu tɔɔrɔ ma amen amen ne bɛ welewele kan bila k'a bila diɲɛ kɔfɛ diɲɛ dan awɔ fɛn o fɛn tulo bɛ ne la k'a daminɛ bamakɔ la nɔ fo k'a da farajɛ jamana kan mɔgɔ mɔgɔ tulo bɛ ne jamana n bɛ sababu ɲini n bɛ dɛmɛ ɲini ala ka dɛmɛbaga ɲuman ala ka n'olu ɲɛda ɲɔgɔn kan amina yarabi fɛn fɛn y'a juguman ye ala ka na n'o bɛɛ ne bɛ welewele kan bila halisa dɛmɛ la ne bɛ ka dɛmɛ ɲini ne ka dɛmɛ ɲini halisa. Jamu sabula bamananw ko ten ko kɔnɔkulu jɛlen de b'a fɔ bi n'i ko ko dɛmɛ togoya ka ca hali ka dugawu kɛ Jami o bɛɛ lajɛlen dɛmɛ sugu dɔ ye ayiwa hun yɛrɛ fana o ye dɛmɛ dɔ ye dɛ bamananw ko ten ko dɛrɛmɛ man dɔgɔ wa fɛn min ye ba kelen yɛrɛ fana ye wa o yɛrɛ fana man ca an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan fɛn min ye jeli denmisɛnnin don Jamu Jabate o kumana a mako bɛ dɛmɛ na an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan a kɛra Mali kɔnɔ o i kɛra Mali kɔkan o kumana ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye ala yɛrɛ fana kɔnɔna na fɛn min ye Jamu Jabate o kumana a mako bɛ dɛmɛ la Jami an bɛ yɔrɔ min na fɛn min ye manaje b'i bolo wa e ka manaje ye jɔn ye. ayiwa o ɲininkali diyara n ye parce que ne ye morceau fila min bɔ sisan diɲɛ ko bɛɛ sababu ye sababu man dɔgɔ n bɛ kɛ so kɔnɔ n dalen don n bɛ ka dɛmɛ ɲini ala y'a kɛ n cousine dɔ bɛ yen nɔ n tɛnɛmuso den don a nana n ma ko Jami ne ye mɔgɔ dɔ ye n taara Laginɛ n ye fɔlikɛla dɔ ye ɲɔgɔn ye n ka mɔgɔ don n'i ka ci fɔ a ɲɛna n'a nana n'a bɛ se k'i dɛmɛ ne ko o bɛ diya n ye kosɛbɛ ayiwa n taara sɔrɔ a bɛɛ ye mɔgɔ kelen ye parce que n'i ko Laginɛka ni Laginɛka faga Laginɛka de bɛ bɔ a kɔnɔ n taara sɔrɔ Laginɛka don fɔlikɛlaba don parce que a bɛ fɔli kɛ min yɛrɛ kɔfɛ o ye fɔlikɛlaba de ye Mali la o yɛrɛ tɛ mɔgɔ dogolen n'o ye Salifu Keyita ye n'i y'a sɔrɔ Salifu an dɛmɛ n fa yan fa ni n ba yan fa n bɛ dugawu ɲini bɛɛ bolo bɛɛ ka n dɛmɛ ni dugawu ye n bɛ fɛn min ɲini ala bolo ala ka ɲuman diya ala kana a juguman diya amina yarabi ayiwa ne b'o o dɛmɛ ɲini kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de kosɛbɛ awɔ ayiwa Jami bamananw ko waati selen o tɛ waati ye waati tɛmɛnen yɛrɛ fana o tɛ waati ye dakurunya laban jumɛn b'i fɛ k'a ɲɛsin lamɛnjɛkulu cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔba ma dakurunya laban sɔla segidiya dali mina jula yayo suruku kulela dali mina jula foronto tadiya dali mina kala jula yayo jamini dugule dali bedeli masamu sumandeli mbedeli lebawo wari nindeli I tandi arajeli muso mina asola seki di arajeli muso mina kuyala seku jabate de jeli muso mulai jabate de jeli muso Amadu Bambo deni Maki jabate de jeli muso Musa jabate de jeli muso ne jeli de sanu nindeli nye jeli de wo wari nindeli Jerema jabate de jeli muso
bamu jabate de muso ala jabate de muso jetene jabate de muso nyugudi jabate de muso do filo bulu koyi ala jabate de deriwa ne deri de koyi nkini wala jalolu olukaya fama kanto jami to deni nyaye numa malo jalilu olukaya fama kanto deni nene mbora deni dulalo nye juri nyenyu abari jami magaje ngare folo de deli yo jeli akari de akakini lambe manche lambe malu alubeni wula aya wula wa mine seku jabate de deli jami wula po anya wana lu chaman kore aramata jabate de deli muso nana dama de jali muso fana sanare de deli muso fana sanare de deli muso du filewe ala fana kamara de ni jali jami ne jeli de koy ala tuma jabate de ni jeli jami flow goro koy ala jeli kuma e deli muso ye taniara jeli mina jula ya yo suruku kudela jeli mina kala jula foronto jamini dugule njali. Merci bien Okmana amafo labe jekulu che muso demise ani makorbe bamonon côté ko femme kan ku kuno kanato okenemu nemu no bora la dro kumuni ale bola kuma ale tolele ibedo ta do boko soro kuma do baliate Okmana jami Okmana kata fara Umar Mandika Okmana kata fara cameraman re fana kan isu jakite chekle teke chama Okmana kata fara technicien ga Okmana ni enflila ambulo flabango akambe wati were shukran.